Zema mɔgɔw Ibrahim Tunkara ka bɔ Bagadinɔn golf la wala ne hakilina kɔni ye jamana kɔnɔ u bɛ ka fɔ ko ka MINUSMA ka gɛ ne kɔni hakilina ma sɔn ma parce que an ka Mali la baarako gɛlɛya bɛ Mali la baarako gɛlɛya bɛ chômage bɛ yan kojugu il y a des jeunes qui n'ont pas d'emploi MINUSMA dun kɛlen ka mɔgɔ min employé Mali la plus jeune c'est plus de 30 000 personnes donc ni MINUSMA taara olu bɛna bila chômage la quoi malgré hali n'a sɔrɔ u tɛ k'u ka mission accompli mais u bɛ ka mɔgɔw sara plusieurs personnes travaillent pour la MINUSMA n'a taara bɛɛ bila chômage la donc le pays n'a rien pour mettre en place les chômeurs quoi donc pour moi la to yan jamanadenw ka baara k'a la o de ka ɲi quoi. Nyama ne tɔgɔ ye Modibo Jalo n bɛ Sajo la Kayi mara la an bɛ taa ni ka segin ka kuma kan an tɛ se k'an fɔli la fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka dɛmɛ ko ta fanfɛla ye k'a yira ɲɛmɔgɔw la u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la samiyɛ dontɔla min filɛ nin ye sisan nɔgɔ ko ni nɔgɔ tɛ sɛnɛfɛnw tɛ sɔn bilen dɛ Mali sɛnɛkɛ dugukolo fanba bɛɛ kɔrɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la ofisi Niger yɛrɛ dugukolo kɔrɔla ni nɔgɔ yɛrɛ tɛ foyi tɛ sɔrɔ n'i ye malo yɛrɛ sɛnɛ n'i ma nɔgɔ k'a la i tɛ foyi sɔrɔ nɔgɔ ka sɔrɔ wagati la a sɔngɔ ka nɔgɔya fana jisɔngɔ ko hakili to kan ka jisɔngɔ ko la jisɔngɔ ka ca nɔgɔ sɔngɔ ka ca nin fɛn fila ye n'u ye nin lajɛ a bɛ sɔn ka fisaya tant que nin fɛn fila ma nɔgɔya sɛnɛkɛlaw tɛ bɔ nɔgɔ la a ye hakili to sɛnɛkɛlaw la ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ an bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ fo nin wagati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la VOA baarakɛlaw yɛrɛ Modibo n ka foli b'a ye.